juma o juma k'a kɛ jagoya ye tasani bi taa jɔ i da la f'i ka wari bila a kɔnɔ bari juru bɛna sara dɛ ni ma bila ma in dɛ kelen ka tila ka cotisation kɛ misiri kɔnɔ ko fɔ alimami ka taa hiji la Allahu akbar ayiwa o bi fara wajibi kan ayiwa nin si tɛ anw ka diinɛ dɔ ye nin tɛ an ka diinɛ yɛlɛmana a b'a janto a la awɔ ni ala y'a se di maa o maa ma fɛn min ka gɛlɛn fɛn dama dama bɛ yen o ye maa juguw de ye o don a jugu fɔlɔ na n k'o f'i ye ayiwa nin bɛ bala aw la bi dɛ maa jugu fɔlɔ ayiwa woloden o don n'a ma kɛ ɲuman ye maa jugu filanan i furumuso n'i ma bɛn ni ɲuman ye ayiwa maa jugu sabanan i ka nafolo ayiwa n'i ma se k'a don ala ko la maa jugu sabanan ayiwa jɛɲɔgɔn ayiwa n'a ma kɛ ala maa ye nin jugu naani de fɔra ala subhanahu wa ta'ala fɛ a sɛbɛnlen don dɛ ayiwa a sɛbɛnlen don kanu jumɛn bɛ anw na diɲɛ kɔnɔ ni nin fɛn naani tɛ nin don dɛ nin don e tɛ ka jalatigiw ɲini ni tɔrɔsi ye dibi la waasi n'o ka teriya sɔrɔ wa o don dɛ e tɛ ka miliyardɛriw ɲini walasa i n'u ka gɛrɛ o don o tuma na ala ko cɛnnikɛla a jɛɲɔgɔnya man ɲi jan ka sigiɲɔgɔnya fo n'a kɛra darula gɛlɛn y'i kan o tuma nin maa dama dama min fɔlen filɛ nin ye nin ye hami ko de ye silamɛ ka ko la i woloden ni muso ni i ka nafolo ani jɛɲɔgɔn ɲɛnama minɛ i t'a dɔn jɛɲɔgɔn ɲuman ka di f'i ni maa ɲɛnama ka jɛ i bi kasi yɔrɔ min a bi kasi ye i bi yɛlɛ yɔrɔ min a bi yɛlɛ ye jɛɲɔgɔn ɲɛnama fɛ jɛ a bi maa sunɔgɔ ka ɲa ni ko y'i sɔrɔ an balimakɛ ala ka hinɛ a la misali tala kan tarawele a filɛ yɔrɔnin min na sisan ne y'a jɛɲɔgɔnkɛ ye n tun ye ɲɔgɔn fɛ ale de kɛra sababu ye ka ne n'a yira de abudu a sigilen filɛ nin ye abudu ne yɛrɛ ko de n k'a bɛna bana tile fila tɔɔrɔ tellement que a ye mufema min kɛ jɛɲɔgɔnya de filɛ nin ye a ye ne wele telefɔni na tuma min na n ko a bɛ min ko an bɛ Muntugula dɔgɔtɔrɔso la n ko bon ne filɛ Jalakɔrɔbugu ni Muntugula cɛ mɔtɔ don taamayɔrɔ la n kun bɛ da la ko min kun bɛ da la sisan a ye n kun bɛ da la a wɔsilen jɔlen tile kɔrɔ n ko a kɛra di ko dɔgɔtɔrɔ y'a filɛ k'a tɛ yen bilen n ko a tɛ yen bilen ko n ko koli mɛnna ale hafa n ko an b'a kɛ di a ko kan ka taa n'a ye mɔriku la n ko sisan e k'i ta kɛ girin ye jɛɲɔgɔnya kun ye min ye min kan kɛra da i jɔlen ye n ko abudu kana mɔgɔ si wɛrɛ lajɛ tugun ne n'i jɔlen kɔfɛ fɛn o fɛn mana bɔ cɛ in ka ko la sa i bɛ ne wele dibi la ne b'o régler an jɛɲɔgɔn don an k'a su don k'a sutura maa si kana kuma ko in kana taa bala foyi la ni mago b'a la ni nafolo ko don sa e ka ne wele ne ka tosɔgɔn an b'o bɛɛ don la ka co kɔngɔ la ale kɔya ale bɛ gɛlɛya min kɔnɔ alikiyama ka gɛlɛ fɔlen kaburu ka gɛlɛ fɔlen saya sigara ka gɛlɛ fɔlen n'ale y'o bɛrɛ ci anw sigi bɛ fiɲɛ la yan kaburu korolen ale taara da o kɔnɔ anw min nin sobaw kɔnɔ yan n'an tora kɔngɔ la k'o y'an ka gɛlɛya da ye an b'a fɔ ala i ni ce min m'an kun an b'o di abudu ko n y'a mɛn wa a ye baara in kɛ o cogo la o kama maa kan ka jɛ minɛ ni nin maa façon ye a ye baara in kɛ o cogo la mada n'a ye maa si wele k'a fɔ dɔrɔmɛ tan non fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ a b'a fɔ ne n bɛna kɛrɛnkɛrɛn k'a sigi kɔri fɛn dɔ ma manqué dɛ a b'a fɔ foyi ma manqué
o kuma ni ne je ɲɔgɔnya ye a y'a jando ni yɔrɔw la maa kelen dɔw fɛ jɛ ka fisa ni maa kɛmɛ fɛ jɛ ye maa ka hɛrɛ ti sɔrɔ maa kɛmɛ fɛ koyi ayi maa ka sɔrɔ bɛɛ i bi setigi o setigi ye a b'a ka sɔrɔ gɔyɔrɔ dɔn maa ka sɔrɔ bɛɛ jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ maa kelen maa fila hali commerçant ba ka client i tɛ taa sɔrɔ a bɛ taa maa tan bɔ ka client ba min bɛ yen ka jigi b'a kan a tɛ tɛmɛ maa tan na koyi mais jama min bɛ sanni k'a fɛ o dugu bɛɛ ye mais a mago bɛ maa ta in na ka tɛmɛ o kan donc a y'a janto a la maa kelen dɔw dɔnni o fɛ jɛ o de ka fisa ni dugu yɛrɛ dɔnni ye ja fandanya a tɛ maa bali ko la o tuma na n b'a ɲini aw fɛ a y'a janto ɲɔgɔn na nin fatulen kɔ maaw bi sɔrɔ yen a n'olu dɔw jɛra ko dɔ la nka n'i ma jan kɛ n'o ye foli bila ye don min na sa a banna dɛ o b'i sigi k'i ta k'a kɔfɛ barow mɛnni ye sa a n y'a mɛn ko ja a ka cɛ yɛrɛ tun bɛ tan o maliyɛn tɛ wa maa delila sa yan fɔlɔ n'u m'i sa kun fɔ ayi o kɔni kuma t'a la ala k'i kunna ja u kana taa fɔ yɛrɛ ko bulɔ y'i fa kɛ Allahu akbar o ye tiɲɛ dɛ kutubakɛla y'o de fɔ sisan a ko fazɔnna fa innal janna illa ismun a ko bisigiyali a y'a kɔlɔsi bisigiyali la ko bisigiyaliw bɛ bisigiyali la k'i ti foyi sɔrɔ a la fɔ jurumu maa t'i sa yan n'u ma sa kun f'i la o ɲango a ye dɔmuso minɛ a la a ko kɔlɔlɔ tun b'a kɔ koyi walima jumɛn y'a fa de zɛn y'a fa sigarati y'a fa maa b'i sa hali n'i ma nin si min a y'a jan dɔ nin na dɛ maa b'i sa n'i ma nin si min ni maa sara a don de sera a b'a jan dɔ nin bɛɛ la n'o tɛ bulɔminɛw bɛ yen kabini anw ma wolo u bɛ bulɔ kan k'a wolo hali bi sini o si jɛlen sigilen bɛ yen a tɛ se ka ɲɛnakili n'a ma bulɔ dɔ min bara b'a kɛrɛfɛ dɛ san 98 nka hali sini a balo ye bulɔ ye o ma sa fɔlɔ dɛ wala donc mali in kɔnɔ yan maa ti sa ni sakun ma fɔ i la n'u m'a fɔ i bona u b'a fɔ i kɛra tan a kana da don a si la silamɛw ne bɛ k'a ladi ka n yɛrɛ ladi min kɛra ne bɛ k'a ladi ka n yɛrɛ laji tarawele de tun b'an jɛ ma yan sisan n t'a sigiyɔrɔ ye a sigiyɔrɔ ye nin ye ale de ye Zawiya in jɔ kosɛbɛ nin y'a sigiyɔrɔ ye nka o tarawele se foyi ma k'a ye tuma min na n'a dara kaburu kɔnɔ a gɛrɛna dɛnɛ la ka se yɔrɔ dɔ ne hakili ko ma n terikɛ mabɔ walasa sibiri ɲɛ kelen ka sɔrɔ a tɛ ni dɛnɛ cɛ o de kama n y'a sama ka na kɔfɛ de Allahu akbar at-takbir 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 suma takbir la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam namisara mɔgɔw ye ngaraba garaba ka yɛlɛ ka bɔ kaburu in kɔnɔ a kɛra n dun ka kan ka baara min kɛ o ma kɛ bilen namisara nana so a namisa bɛ na jasa juru minnu ŋɛnɛ ma k'a na n ka se k'u foni k'a bɛɛ yoba a n'a siri juru ninnu silamɛw aw ni ne azabu kuburi fawq kaburu jankata tiɲɛ don dɛ saya dun kɛra layidu ye a bɛna kɛ kuma dama tɛ a bɛna kɛ kelen kelen nin cogo in na tan o tuma na komi juma don maa dɔw bɛ yan o n'a mɛn sa an bɛ boli ka taa an seli ka na n bɛna n ka ci la o bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan an kana na mɔgɔw retarder kuma dɔw bɛ na mais bɛɛ ka sigi a kan i kɔnɔrɔ man di kɔnɔrɔ ka go don dɔ i bɛna foni pewu wa an bɛ ka min fɔ n'i ma bɛn ni nin maaw ye i salen y'a da i salen dɔrɔn u bɛ kuma daminɛ wa i salen maɲumako da don i kɔfɛ yan saya in kɛra don min na ne kɛra den ye su fɛ ne ye bolo minɛ sitana bolo minɛ ka bɔ an gɔnɔrɔ siɲɛ 2 a ma kɛ yan soyez géré e yɛrɛ tun bɛ yen o saya kɛnɛ kan saya kɛlen
kamalen ni mpogotiw ka ɲɔgɔn da ka bɔ dugu kɔnɔ ka na moto ka dɔrɔn ka n'u cunti a kɛra i b'a f'u nana balani kɔrɔ n kɛ n ko nin ye jɔnw ye ayiwa anw ye Tarawele ka maaw ye k'u tile dɔrɔn u bɛ na don misiri kɔnɔ kosɛbɛ ne y'u lajɔ n k'i jɔ dɛ n ko bɛɛ ni misiri man kan koyi kosɛbɛ u ye fɛɛrɛ minɛ o yɔrɔ bɛɛ bɛɛ ni misiri man kan maa dɔw bɛ yen olu donnen misiri kɔnɔ o bɛ gwɛn de i b'a fɔ ni wulu donna misiri kɔnɔ dɛ misiri ye Ala ka so ye o don n ko a ma e filɛ ka don misiri kɔnɔ pataw pataw npogotiginin min b'e kɔ a tɛ seli yɛrɛ ɲɛ dɔn kelen a bɛ cogo min na yala a bɛ seli wa a filɛ k'i jɔ ko ko tiɲɛ don koyi a kɛra ten ko ale tɛ seli la kosɛbɛ bɔ kɔfɛ yan fɛ nin bɛɛ tun bɛ na don yan sa kosɛbɛ tiɲɛ u taar'u jɔ kuma min ni dayɔrɔ dira npogotigiw ma kɔfɛ so in kɔnɔ yen kosɛbɛ mɔgɔ dɔ y'i bolo si kamalen wɛrɛ ɲɛ a ko e ni npogotigi ninnu bɛ si bo in kɔnɔ yan ne ko n ko a bɛɛ ka bɔ a k'a ka minɛnw da a ka Bamakɔ sira minɛ a fɔra tan u bɛɛ y'u ɲɛ genge nɔ n ye ɲɛ genge o n ko a ye fili a bɛ Bamakɔ sira minɛ soit a muso dama bɛ si nin bo in kɔnɔ yan kosɛbɛ a fɔra tan n'a banna Alakira la a bɛ sa yan ɲɔgɔn nɛgɛ kan ayiwa ka tila ka taa jɛni kiyama siga t'o la nin y'a bannen de ye o kɛra dɔrɔn kamalen wulila k'i kɔdon musow don dɔ n'u ka da don n'u bolo k'a sɔgɔ o kɛra n'u tun b'a dɔn ko ne y'u kisi n'u b'a dɔn bilahi o tiɲɛ wa nzara yɔrɔw bɛɛ la bi u kɛlen bɛ ka nin kɛ kana nzara bolo da i fa la ten dɛ a nzara n'a bi kɛ a ka da tile kelen mɔ dɛ mun de bɛ yen aw nisɔndiya mɛn kojugu rɔ dɛ i kana nzara bolo da i fa la su kelen tile kelen kana sɔn dɛ n'u ye su kɔni sɔrɔ ye kaban n'a fɛn k'a kɛnɛ kan min tɛ kɛ zara yɔrɔ la bari dɔ na aranɛfu jɛ a ka dennin mɔ komi e fa ma sɔn e ni ne ka furu ma an tɛ taa dugu in na nzara bɛ yen an ka taa kungo fɔ Ala ɲɛna ye u bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn ye u b'u kungo fɔ Ala ɲɛna ye ka ba k'u kungo fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ye e fa ka baara ɲuman kɛra cogo di o bɛ taa kɔlɔlɔ yɛlɛ suw de la nin cogo rɔ o de kama nzara minnu bɛ kɛ a y'a kɛ tile kelen k'a boloda tile kelen diɲɛ tiɲɛna maaw tɛ siran Ala ɲɛ bilen bari n'i ma mɔn Ala ɲɛ siran ɲɛ i tɛ Ala yɛrɛ yɔrɔ dɔn n'o tɛ Ala ɲɛ siran ɲɛ tɛ fɛn wɛrɛ ye o sannafarugu lakum ayyuha saqalan ɲininkali bɛ fɛn fila min cɛ n'i y'o dɔn a ma ban e b'o la jinɛw ne ni e ni jinɛw tɛ wa a bila i kɔnɔ dɔrɔn ko ne ni e ni jinɛw don ɲininkali bɛ fɛn fila min fɛ adamaden ni jinɛ de don donc o tuma na nin ne tun bɛ fɛ k'a fɔ a y'a jan don nin yɔrɔ la kosɛbɛ an bɛ foli di maaw ma u ka juma bato in na u k'u jija a fɛ juma kura don mais o bɛɛ ka kɔrɔlen de don bari dusukun minnu bɛ yan dusukun kura tɛ Ala ko rɔ aw minnu filɛ nin ye i tɛ juma yɔrɔ dɔ tile kelen n'i kun tɛ Ala ka kɔrɔ Ala ka barika don ne na Ala k'an wasa Ala ka juma wɛrɛ d'an ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i ni banbaatɔ in tun ka surun n'o ye Tarawele ye kana fama a ka denbaya ma saya ye kojugu ye dɛ kana fama foli bila 400 b'i kun wa kana jɔn a la 200 b'o la i k'o da a ka denbaya ma wali 100 b'o la i k'o d'u ma e bɛ jɔn a la wa ni fɛn yɛrɛ tɛ Tarawele bolo k'a di bilen dun e taara da don min na e ye saki y'a bolo wa i taara bila don min na i y'a parilen ye pantalon la wa e y'a bila don min kungolodonna b'a bolo wa pɛrɛkali in mɔmɛ bɛɛ 500 a ma ban o tuma na an bɛ dugawu kɛ ka so yɛrɛ fo ani Abudu n y'u wele u nana ka se Arunɛw ma u nana ka biriki sira koli a la an ye goudron bɛlɛ d'a kan ko ɲuman
ni ala ka jɛ andi kaburu jɔ mais an bɛ kaburu ladilan bari anw nalen don a la ala ko ma k'u bɛ ɲɛnamaya la yen ko an ka su minnu k'u fatura k'u bɛ ɲɛnamaya la yen donc o de y'a to an sera k'o kɛ an b'o kɛbaw fo ala ka barika don la ala ka juma wɛrɛ d'a ma sɔli ala nabi musokɔrɔba dɔ nana ko ka nin tafe in k'i ka k'i ka dugawu k'a ye kosɛbɛ kungo jan awɔ min tɛ fɔ a ye bugundi minɛ ayiwa